Foli tanni waliɲumandɔ ko di zikiri pilisi filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mɔgɔ mɔgɔ bɛna ja ye sɔrɔ ka bila ni tuma min ye k'i funi o tuma n'o wagati o sanga ye n'Ala sɔnna ma ka fɔ ye aw ma fili wa aw ma ɲinɛ aw ka émission manden de sanfɛ n'o ye turabu kɛnɛ ye turabu kɛnɛ n'ale sigira dɔrɔn c'est à dire filɛbaga ni kanubagaw bɛɛ bɛ se ka walawala ten ni Ala sɔnna ma émission bɛ kɛ balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sira Gawulo Njayi ni belebele Jaki ɲɔgɔn fɛ professeur Maka Sise lui il n'est plus à présenter n'ale yera dɔrɔn mɔgɔw b'a dɔn min bɛ n'Ala sɔnna ma karamɔgɔ salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ni y'an sigilen an ka turabu kɛnɛ jɛmukan sanfɛ. Kosɛbɛ. Fɔlɔ an b'a fɔ Allahumma solli ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. O kɔfɛ sila an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. O kɔfɛ an bɛ foli ta k'a ɲɛsin an kanubagaw bɛɛ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnellement an bɛ zikiri pilisi promoteur fo. O kɔfɛ à chaque fois n'an donna laturu kɛnɛ kɔnɔ an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn an b'an ka sababu ɲumanw fo. Sabula n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnadi i b'a fɔ ko sababu ɲuman. Ne bɛ foli ta k'a ɲɛsin Bɛlɛdugu. Kɛrɛnkɛrɛnnellement n bɛ Bɛlɛdugu donsow fo. N bɛ foli ta k'a ɲɛsin Mali donso bɛɛ ma. Mali cɛmasa ko an bolo b'an kɔ bɛɛ ye. K'u dan sɔgɔ ko ni ko. O kɔfɛ n tɛ ɲina tuguni n bɛ Jibakungo donsow fo. Sabula professeur bɔ ni n bɛ taa Bɛlɛdugu olu de b'a fɔ ma ko karamɔgɔ sogo jumɛn ka di ye. A ko n bɛ donsow fo. Kosɛbɛ. O kɔfɛ alhamdulilayi k'an bɛ laturu kɛnɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen ka folikan laminɛ cɛmasa ni turabumasa ni donso ni suma bɛɛ lajɛlen y'i ka folikan laminɛ parce que jɛmukan in sen ni sisan cɛ ka mɔgɔw lakala. Kosɛbɛ. Mɔgɔ min bɛ turabu dɔn min t'a dɔn ka bɛɛ lakala. Mɔgɔ min b'a magoɲɛ sira dɔn min t'a dɔn ka bɛɛ magoɲɛ. Kosɛbɛ. Bi an ye turabuden dɔ ta. Tuma dɔ la ni da sera ale ma dɔrɔn caman ja bɛ tigɛ mɔgɔ caman bɛ siran ale ye. Kosɛbɛ. Alimangushi. Bon alhamdulillah sila laturu ye so 16 ye. Turabu dira Idirisa ma. O kɔrɔ ye n'a dira Idirisa ma o kɔrɔ ko fɛn dɔ don Ala y'a d'a ka kira dɔ ma. Mugujiza kama. Dɔnni dɔ don mun dira Ala ka kira dɔ ma. O kɔrɔ ye foyi t'o la ko mun kelen ko maa dɔ bɛ siran a ɲɛ. Laturu mɔgɔ ye laturu sigi filɛli dɔrɔn kan. Laturu ka bon filɛli ma. Ayi filɛli dɔrɔn. Filɛli dɔnna ye i n'a fɔ bolofara kelen. A kɛ mɛ i n'a fɔ n'i taara kungo kɔnɔ n'i taara jiri ni den kelen ɲini i b'a dɔn minnu bɛ kungo dɔn olu b'a fɔ kɔni k'e taara nin jiri kelen dɔrɔn de bɔli la. Laturu ka bon filɛli dɔrɔn ma. Non o ye i taara sira kelen dɔrɔn de fɛ ala. Laturu bi fɛn caman kɛ. Laturu bi filɛli kɛ. Laturu bi mago dilan. Tiɲɛden kelen sejo kelen pe yen sejo kelen bi diɲɛ haju bɛɛ dilan. O sejo kelen bi fɛn bɛɛ tiɲɛni n'i ko i bɛ fɛ k'a kɛ sejo kelen pe b'a bɛɛ tiɲɛ n'i t'a gindo dɔn. Sejo kelen pe bi maa kɛnɛya sejo kelen pe bi maa bana. Adama kelen pe maa sɔn garijɛgɛ la. Adama b'i gɛlɛya bilila fo k'i sa i tɛ nafolo sɔrɔ. K'i siri Adama na hali mɔgɔ t'i ɲininka k'i tɔgɔ. Adama b'a kɛ. Adama bi se ka muso minnu b'a ɲɛdɔn n'i y'a baara ka di muso ma a bɛ kɔnɔ ta. Adama mɔgɔ bɛ Adama dɔn n'a y'a baara ka muso sira ten hali garijɛgɛ hali kɔnɔ tɛ ta jango ko kɔnɔ ka ta ka tiɲɛ Adama kan. O kɛlen o kɔrɔdisɔn ye min ye laturuden kelen o kelen tiɲɛden kelen o kelen bɛ ɲɛli kɛ tiɲɛden kelen o kelen bɛ dilanni kɛ a tiɲɛden kelen o kelen bɛ tiɲɛni kɛ. A bɛ dépend a ɲɛdɔn a n'a baara wala n'i y'a kala sira min kan o ye kelen. Bon anw fɛ yan laturu daba de ka ca nka laturu dɔnbaa man ca. Laturu daba ka ca dɛ. Sila i bɛ kunfin dɔ jɔ professeur kɛrɛfɛ sisan n bɛ tableau jɔ heure kelen dɔrɔn fɛn 4 bɛ laturu la a b'o bɛɛ dɔn heure kelen fɛn 4 dɔrɔn ne bɛ heure kelen fɛn 4 ne bɛ a kɛ a b'o bɛɛ dɔn laturu la wa a bɛ laturu da sansan hali n'a tɛ se k'a kuma hali n'a tɛ se ka laturu kan fɔ mais fɛn 4 a b'o bɛɛ faamu sa. O man gɛlɛn o.
laturu so 16 dɔɔni a b'o dɔ sisan k'a daminɛ nin na ka na bila ko laban na ne b'o 16 walanga o ye kelen m'o bɛɛ tɔgɔ fɔ a ye a bɛ n'o dɔn o ye kelen filanan ni tasumaso den ye nin ye jiso den ye nin ye fiɲɛso den ye nin ye bɔgɔso den ye nin ye o naani n'a y'o dɔn a bɛ kɔrɔ ni kilebi ni baba ni bani a b'o dɔn o ye fila ye laturu bɛ sɛnsɛn cogo di n b'o fana tɔgɔ jira la o man gɛlɛn laturu bɛ sɛnsɛn ta n b'o jira la o ye 3 dɔɔni ye a 4 dɔɔni n bɛ se k'a fɔ a ye bɔn ni laturuden a sina ye nin a faden ye nin fadenma ni sinama n b'a bɛɛ fɔ a ye ɛri kelen dɔrɔn a b'o bɛɛ dɔn laturu la mais est-ce que o bɛ maa kɛ tiɲɛ masa ye o tɛ kɛ tiɲɛ masa ye n'a sɔrɔ ko laturu dɔɔni ko ɛri 3 walima tile 5 tile 10 bɛ mɔgɔ tɔ k'i tun bɛ kɛ tiɲɛ masa ye minnu ye san 30 kɛ hali sini u b'u ka tiɲɛ masaw k'u kɛrɛfɛ laturu da la don o don i b'i ka dɔnki hali sini bɛlɛdugu dugu b'i jɛ i b'i ka dɔnkibaru bɔ i b'a ta i bɛ taa n'a ye i ka karamɔgɔ fɛ yen hali sini bɛlɛdugu sini b'i ka dɔnkibaru bɔ n'i tilala i b'i ka laturu ta i bɛ n'i sigi cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ walima i b'a ta i bɛ n'i ka karamɔgɔ kɛrɛfɛ ne ni n ka dɔnkibaru bɔ dɛ a bɛ sɔrɔ a b'i bila don o don a bɛ fɛn f'i ye turabu la i ma mun mɛn a la diɲɛ don o don a bɛ connaissance dɔ d'i ma turabu dalen bilalen ye univers laturu masa mɔgɔ 10 bɛ se ka n'a sigi tiɲɛ den kelen kunna bɛɛ b'i ka dɔnni fɔ a la ka taa k'a bila san fɔlɔ san filanan o ye kalan dɔ ye sinon laturu dago kelen sejoni kelen bɛɛ ka na nin minɛ comme an tɛ kalan kɔnɔ walahi sejo kelen bɛ nin n'an ko an b'o masala ne ko dɔrɔn n b'o masala an bɛ naani kɛ sejo kelen bɛ nin kan a bɛ se ka yɛlɛma cogo minnu di sejo kelen bɛ nin mɔgɔ ka laturu la o kuma ka ca dɛ o kɔfɛ sila o laturu la bi da magara laturu den min na n'o ye alimangosi ye sila mangosi n'i ye ne yɛrɛ ɲininka n'i ma mangosi ɲɛdɔn kojugu est-ce que i kɛra professionnel ye laturu la ayi non n'i ma mangosi dɔn sila cɛmasaw tulo bɛ na parce que chaque fois ni professeur bɛ kuma n bɛ adressé connaisseur la kosɛbɛ quoi o ka di n ye parce que ni i kumana fɛn kan mun b'a dɔn o sigilen b'a ka so b'a tiɲɛ tigɛ dɔ bɛ sisan u b'a fɔ ko o professeur a ye tiɲɛ fɔ dɛ a ye tiɲɛ fɔ nin ye tiɲɛ ye ni n'a magara fɛn dɔ la a b'a fɔ ko walayi nin bɛ ne ka papier la sisan sira mangosi ye laturuden ye ni mangosi ko k'a bɛ nafolo d'i ma a banna quoi ayi mangosi nafolo alimangosi nafolo ayi ni mangosi ko k'a bɛ nafolo d'i ma banna ne m'a f'i ɲɛna n ko n b'a gindo dɔ dɔn wa nka ni fantan tɛ se k'a baara sila ale ti baara ni sangaba tora tɛ walahi sangaba tora n'i ko i b'a baara jamana faamaba yɛrɛ ye u bɛ sangaba tora 7 de ɲini mangosi baara cogo dɔ bɛ yen sɛbɛnden kelen ayi n'o ni tiɲɛ ayi sila n'i y'ale baara jamana kɔnɔ i t'o san yɛlɛma jamana b'i kofɔ de tɔgɔ de bɛ fɔ alimangosi la c'est à dire n'i y'ale sɛbɛnden baara ka di diɲɛ danfɛn dafɛ ma c'est à dire i tɔgɔ de bɛ fɔ quoi mangosi la mɔgɔ b'i kofɔ de wa et puis ale b'i kɛ kɛɲɛkɛ de n'ale bɛ na ni ko a bɛ na ni ko gɛlɛn de fo mɔgɔ b'a fɔ ko cɛ ni cɛ in ka ko in an ma fɔ fɔ ko ni jinɛ ko dɔ tɛ nin ko in jukɔrɔ alimangosi de b'a kɛ mangosi ni mangosi ko k'a bɛ maa mago sa ni bɛ ne hakili jigin bɛlɛdugu ne ka bamanan cɛkɔrɔba dɔ bɛ baro la an da sera mangosi ma ale de ye mangosi sira dɔ fɔ n ye sila kana fɛn kɛ maa la nka kana to ɲɛ ka don i la ko dɔ dɔn a ye ko dɔ dɔn dɔnniba ye tɛ se ka foyi dilan i t'a ɲɛ i t'a tiɲɛ ayi i tɛ fɛn dɔn ale de da sera k'an to baro la an sera alimangosi ma a ko min ma nɔgɔ dɔn n ko n b'a dɔn kojugu a ko ni mangosi kelen pe n bɛ sira dɔ jira i la mangosi gindo la
o mangosi n'i y'a dɔn n'a ka di ye hali i bɛ faama kɛ fandan tɛ dɛ ka kila k'a bila a bɛ saraka deli hali mangosi de b'a kɛ olu b'a kɛ ni manɔgɔ ye n'u y'i lanɔgɔ n'a ye diɲɛ bɛ wuli i ti foni hali mangosi gindo la o mangosi kelen i m'a ye mutakimu intikamu dɔn ma minnu bɛ mutakimu kɛ mutakimu kɔrɔ an b'a walamala mɔgɔw k'a fɔ tajuru sara minnu bɛ mɔgɔw halaki k'i ta tiɲɛ munna laturu ye so 16 munna o ma sejo ta kuma caman sabula o b'a dɔn n'u y'o ta i bɛ taa i ni na o sejo ma fa yɔrɔ tɛ ma halaki yɔrɔ dɔw bɛ yen n'u y'a dɔw baara dingɛso sanfɛ ka taa don a sɛ la i t'o tile bin koyi bɛlɛdugu tiɲɛ masaw bɛ hali bi u b'a dɔw dɔn munna o tɛ adama ta k'i kɛlɛ munna o ye saw to yen munna o ma sɔn k'i ka jigi a dɔnɔ tiɲɛ munna o ma numara kɛ k'i halaki k'i ka ko da fiɲɛ fiyɛ k'i ka nafolo halaki munna o taar'o nɔnɔ alimangosi la i ka dawula ban kan munna o ma gariya ni kelen pe kɛ k'i ka mɔ ko ban o ye gariya to yen mun de la u ye alaw taala sirakanden to yen o ma t'i kɛlɛ n'o ye munna o ye nuhu min ye juguyaso den ye c'est à dire munna o ma taa nuhu ta k'i ka ko tiɲɛ munna o ma alibakati ta faso ka i mago sa o la munna o ma maadi ta bado kɔnɔna k'i ta tiɲɛ n'a ye taliginin kelen bɛ yen munna o m'o kɛ k'i ka ko tiɲɛ taligi dun ye ji ye kololoji don munna o ma taligi kɛ k'i mago sa munna o ma ɛnzan jikalama kɛ k'i mago sa pourquoi o taar'o nɔrɔ alimangosi bana na ko mana poussé togo o togo a bɛ se bana de la ko mana poussé togo o togo a bɛ se dan mun na dɛ o de ye mangosi ye mangosi ye bana de bana ye dan ye sila n'o y'a mangosi baara sira dɔw k'a ni falibo baara cɛjugu bɛ yen koyi o de kama ne ko bɛɛ ma ko bɛɛ k'i labɛn bɛɛ k'i labɛn n'u y'a baara k'a sɛbɛnnenin don falibo la k'a don kaburu kɔnɔ fo ka t'i sa diɲɛ don o don i ka wari bɛ ban diɲɛ don o don kamanagan dɔ b'i kan diɲɛ don o don i ni ɲɛgan dɔ bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ don o don ko dɔ ko bilen dɔ b'i kunna a ye ka commerçant kɛ yogo 2 ye n'u y'a kɛ i kama i tɛ kɛ maa ye o a mangosi a dɔw b'u bolo n'u y'i ka samara i m'a ye an ka maa caman bɛ tunga la o sɛgɛn bɛɛ yan gansan tɛ koyi tiɲɛdalaw k'i kɛlɛ ni laturuden bɛɛ fo mangosi o mangosi fana o kana taa fɔ ko professeur bɛ k'a juguman nɔrɔ la k'ale ko ɲuman tɛ ka fɔ mais baro don sira o mangosi siri kana da siri ma de n'u y'i fereke k'i tɛ se ka foni ni professeur ye nasi dɔw d'i ma kɔrɔnɛhaya la n'i y'olu kɛ ni i ma walawalali bi alimangosi siritigɛ safinɛ dɔ bɛ yen mangosi siritigɛ safinɛ dɔ bɛ yen ayisela n'i ko la i jugu bɛ bɔrɔntɔ de ale kɔni a y'i jugu bɛ bɔrɔntɔ de n'i y'ale koli daminɛ cɛ o cɛ ni maa o maa ma n'a f'i ye mɔgɔ bɛ bɔrɔntɔ f'i bɛ siran ayi maa t'ale safinɛ tɔmi 7 tɛ yan i ti tile 7 sɔrɔ a koli la i yɛrɛ bɛ tila ka safinɛ jɔ i bɛ siran o parce que ka safinɛ ko maa ka na k'a fɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ma n'a f'i ɲɛna i ka furuko mun tiɲɛnen don ne nɔ don ne de taara dabali kɛ k'i ka furu tiɲɛ a tigi bɛna f'i ye mangosi de b'a kɛ ne ye tiɲɛ ye mangosi la dɛ surtout a safinɛ ne ye tiɲɛ ye mangosi safinɛ la c'est à dire maa minnu farala ɲɔgɔn kan k'e yɛrɛ janfa olu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka k'i jigi ye n'o ye mangosi la mangosi dɔnnen ko ne ye Seyifi jɔ sinon mun na maaw bɔrɔntɔ a ye Seyifi donc turabula Seyifi ye mangosi ayi turabula Seyifi n'a ka di a kɛ mangosi nkalon t'a la parce que Seyifi dɔw bɛ yen nɔ n'i donna kɔnɔ kabako don o mangosi n'i y'a ta maa mun ye janfa k'i kama o tigi ka janfa bɛ k'a yɛrɛ la kala ye n tɛ fɛn kɛ maa la ye tiɲɛ kan n labɛnnen don n kolen don n'a tigi y'a suri kan a b'a dɔn ko a ni cɛ dɔ tusera ɲɔgɔn na alimangosi b'a kɛ o safinɛ in sila safinɛ in bɛ koko 7 dɔgɔkun tile 7 don koko 1 a koli mana daminɛ a safinɛ la a tigi tɛ taa kaburu don na n'i y'a koli daminɛ n'i taara kaburu na i b'o bana kelen kɛ dɛ i seko t'o la o kɔni ye tiɲɛ dɛ n'i y'o koli daminɛ i b'o bana kelen kɔni kɛ i tɛ taa kaburu don na o ye kelen
Sila ni muso bɛ laada la alimangosi safinɛ k'i to a koli la n'i y'a ko i to o kɔni saya kelen i b'o kɛ o saya kelen i b'o kɛ dɛ n bɛ segin a kan dalu de don koyi alimangosi safinɛ k'i to a koli la muso bi laada la k'i tugu ka s'a ma o tigi t'o balo professeur ko ten alimangosi ko ten a mangosi la o bɛ kɛ dɛ ka muso to laada la ka s'a muso to laada la k'i tugu ka s'a ma k'a to alimangosi koli la hali n'i y'a ko bi koli ma ban n'i sera muso ma a kɔnɔ o tigi t'o balo ne y'a fɔ n ko bɛlɛdugu donso bɛ fɛn dɔn Sila ka laturuden ta k'a baara wari la ka wari sɔrɔ ne y'a ye laturuden na bɛlɛdugu i m'a ye ni professeur tununa dɔrɔn k'a bɛ bɛlɛdugu o ye tiɲɛ dɔ ye tiɲɛ dɔ bɛ yen dɛ bamananw ma ban o dɔgɔyara nka u ma ban Sila nkalon tɛ laturu la mais a dɔnbaa man ca professeur bɛ se ka mun f'i ye mangosi la an b'a dan nin ma sinon an bɛna taa fɔbaliw fɔ a faamuyara mangosi safinɛ karamɔgɔ yalima a bɛ yen wa walima i b'a labɛn o de la Sila n'a y'a ɲini n fɛ n bɛ se ka damadɔni labɛn émission in nata kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a la o bɛ se ka kɛ o y'an ka laɲini ye nka kangari kɔni bɛ da mɔgɔw y'a kan n bɛ segin a kan n bɛ kangari da mɔgɔw ye safinɛ dɔw bɛ olu tɛ kɔrɔbɔ ni mun ko k'a ma da ko la fana i bɛ se k'a kɔrɔbɔ kaburudon dɔ la i ka n'o bana jaabi d'a ma i tɛ sa dɛ ayi ni mun ko c'est pas vrai o t'o kɔrɔbɔ i b'o kɔrɔbɔ i bɛ n'o jaabi d'a ma i bɛ n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ dɔ ye professeur ko ni mun ko k'a ma da ko la o mangosi safinɛ i yɛrɛ bɛ na i b'a fɔ professeur ko ne dan tɛ ko la i ko ko n'i ye mangosi safinɛ ko n'i taara kaburudon na n bɛ n'an ko n bɛ taa kaburudon na ka taa su dɔ lajɛ dɔrɔn ka segin n'o bana bɔra mun na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye fiɲɛ ladege man gɛlɛn ni ɲɛ fila tugu dɔrɔn i fiɲɛtɔ la a faamuyara donc an bɛ bi babu bila yan donc professeur an b'a ɲini fɛ i ka damadɔ dilan safinɛ in na pour que hadamaden ka se ka dɔ sɔrɔ a la ani mɔgɔw ka se ka da ko la kosɛbɛ Sila o bɛ sɔrɔ dɔgɔkun nata an b'o safinɛ fana jira ni ala sɔnna inshallah Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen i bɛ fɛ ka baro kɛ ni professeur ye walima produit dɔ fɔra i bɛ fɛ k'o sɔrɔ walima safinɛ min yɛrɛ ko fɔra sisan e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ale la alimangosi safinɛ numéro filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ professeur ka numéro don minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngo ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah y'a ɲɛ bɛ aw ka turabu kɛnɛ émission la professeur n bɛ dan sigi bi émission na kosɛbɛ n b'a fɔ allahumma solli ala sayyidina muhammadu rafihu darajatu wa dudu sili subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin